Rishi Sunak, Conservative Party, kɛra Angleterre jamana fanga ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye taratadon. Sunak ko a bɛna jamana dɛndɛn a ka bɔ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ. Irisi jamana kiiribulon dɔ ma sɔn taratadon Ameriki jamana ka sanfɛ celu kɛla ma Brittney Griner a ka laɲini ma, ni a ɲangira ka bila san 9 kaso la, kebekiribikifɛnw yelen a bolo. Bangladesh ka fiɲɛ jugu dɔ ye mɔgɔ min faga, dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 24, ani a ye mɔgɔ miliyɔn 8 de kɛ kuran tɛ mɔgɔ minnu bolo jamana kɔnɔna la. Ukraine ka kɛlɛkɛ yɛrɛmakarannaw ye fodon kɔni susuli daminɛ sufɛla fɛ Melitopol, Zaporija mara la. U ka mobili dɔ sɔsɔlen mugu pɛrɛnta la kɔni jɛnsɛra. Japon jamana, u ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri dankan ni Kore woroduguyanfan, u ka Kore jamana kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri dankan u ye ɲɔgɔn ye taratadon yanni u ka tile 3 lajɛrɛ kan mun labɛnnen don Ameriki jamana fɛ.